Fɛn sɔgɔlen don Malaki la nin wagati in na an ka foli b'aw kelen kelen na bɛɛ lajɛlen. An b'a fɔ ɲɛna k'aw ni ɲankuma ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lase aw ma o dɔ ye k'a fɔ mars kalo tile 20 kɔnɔna la bingannikɛla dɔw taara bin Koro dugu dɔ kan. Kunnafoni minnu sera an ma o ko la olu y'a yira k'a fɔ Banba n'o bɛ Koro mara de la mars kalo tile 20 kɔnɔna la n'o kun ye jumadon ye ale kɔni dugu dɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Yanda bingannikɛlaw y'u ɲɛsin o de ma ko bingannikɛla ninnu donnen dugu in kɔnɔna la u ye marifa ci n'o kɛra sababu ye ni mɔgɔ 7 nin tora o la ko yanni k'u kɔ don u ye dugu de jeni ni ka boli ni baganw kɔni ye. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi nin wale in kɛbagaw ma dɔn fɔlɔ a ma dɔn fana u y'a kɛ kun kelen min na nka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se k'u minɛ ni k'u lase fanga ma. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Nara a yirala k'a fɔ mars kalo tile 20 kɔnɔna la hali bi bingannikɛla dɔw binna kampaɲikɛla dɔw kan ni k'olu ka mɔbili minɛ u la. Kabini kampaɲi daminɛ n'o ye wasadenw ka sigili kampaɲi ye a yirala k'a fɔ binganni wale caman kɔni talen don ka Nara cɛbaw sɛgɛrɛ. O hukumu kɔnɔna la sa a yirala k'a fɔ mars kalo tile 20 n'o kun ye jumadon ye bingannikɛla dɔw kɔni binna cɛbɔ dɔw ka Nara sira kan. A yirala k'a fɔ binganni taara ka PRVM fasoko o cɛbɔ de kɔni sɛgɛrɛ ko wa ni mɔgɔ kofɔlen ninnu selen Diri ale ni Murja ni ɲɔgɔn cɛ bingannikɛla ninnu binn'u kan yen nɔ de ni k'u ka mɔbili minɛ u la. Hakililajigi la an b'a yɔrɔla k'a fɔ nin ye nin wale in siɲɛ sabanan de ye ka kɛ Nara o kama sa fɛn min ye Nara cɛbaw kɔni ye olu ye welewelekan bila jamanakuntigiw ma k'u k'a fɛɛrɛw tigɛ u bɛ se k'olu ka lakana sabati cogo min na walasa fɛn min y'u ka kampaɲi ye u bɛ se k'u kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna la. Kunnafoni hukumu kɔnɔna la an bɛ taa Kalabankura a yirala k'a fɔ mars kalo tile 22 kɔnɔna la zone dɔ ye marifa ci finitigi dɔ la yen nɔ. An ye kunnafoni minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ karidon mars kalo tile 22 Kalabankura 30 mètres sira kan garde national finitigi dɔ de kɔni ye zone dɔ sigi a kɔfɛ ko finitigi in tora motoboli de la ni zone in ye kojugukɛla in kɔni sera k'a ka marifa bɔ a kun ni k'o ci a la o kɛlen sa a y'a laɲini k'a fɔ k'a bɛ boli nka ala barika la mɔgɔ minnu kɔni tun bɛ nin yɔrɔ in masurunya la olu sera k'a minɛ. A yirala k'a fɔ a minɛlen jama filila kan ni k'a ci kosɛbɛ n'o kɛra sababu ye n'a ni tor'o la fɛn min ye finitigi in ye o taara ka taa dɔgɔtɔrɔso la mun ka surun nin yɔrɔ in na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ taa San a yirala k'a fɔ mars kalo tile 21 kɔnɔna la mɔgɔ 2 joginna sirabakan kasara dɔ la yen kosɛbɛ. An ye kunnafoni minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ sibiridon mars kalo tile 21 San urbanisme mɔbili dɔ ni mɔgɔ 2 tun b'o kɔnɔ o de kɔni bɔtɔ sunturunna ni k'a fɔ k'a b'i kunda San kan ale kɔni selen tura ale ni Siyenso ni ɲɔgɔn cɛ mɔbili in de ye sira bila ni ka woloki a yɛrɛ kan. O sababu la a yirala k'a fɔ mɔgɔ 2 minnu tun bɛ mɔbili kɔnɔ olu joginna kosɛbɛ ko wa fɛn min ye mɔbili in yɛrɛ kɔni ye tiɲɛniba dar'u kan. Ni sirabakan kasara ninnu kɛra mɔgɔ minnu ɲɛna olu y'a yira k'a fɔ olu sigalen don a la ni k'a fɔ mɔbili bolila ninnu kɔni ma sirabakan sariya de bato k'o de kama nin wale in y'u sɔrɔ. Nka an b'a yirala k'a fɔ san finitigi dɔw kɔni bilala ka taa nin yɔrɔ in na walasa ka se k'a sɛgɛsɛgɛli kɛ ni k'a kun jɔnjɔn dɔn. Fɛn min ye mɔgɔ bananenw ye olu taara ka taa dɔgɔtɔrɔso la mun ka surun nin yɔrɔ in na. An balimaw an sera ka kibaruya minnu dalajɛ ka bɛn bi ma tɛnɛndon mars kalo tile 23 o de tun ye nin ye. Aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.